An balima Chaque Pro TV lagɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma dante foli min na ni aw ka bi bamanankan kunnafoni a waati o selen ye bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana kibaruya nasara kan an b'a lɔdɔnna k'a fɔ min ye Colonel Asimi Goyita ani Vladimir Putin ninnu jamanakuntigi maa fila o kɔni hakilinaw kɔni falen o ni ɲɔgɔn cɛ telefɔni na an b'a jira aw la k'a fɔ o da sera gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ waati min na fɔ sisan min ye k'a fɔ Asimi Goyita ani Vladimir Putin o da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka saga ni an ka jamana bɛ danga mun na an bɛ ka tɛna fɔ sisan an b'a jira aw la k'a fɔ Asimi Goyita ani Vladimir Putin o y'a jira k'a fɔ min ye jamana fila ye Mali ani Rusi i k'a fɔ min ye teriya sira ani fo ka taa bila baara ɲɔgɔn nasira kɔnɔna na olu bɛna sinsin jamana fila olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye k'a fɔ Mali ka lakanako min ye Vladimir Putin a kɔni assurance ni k'o di Mali ma ka jira k'a fɔ a bɛna seko a n'a damayira kɛ walasa Mali ka lakana a bɛ se ka sabati min na an bɛ don min na fɔ bi na fo ka taa bila Vladimir Putin a kɔni tasi bila ni k'o kɛ an ka maaw ye minnu kɔn fato la bato la tumana min na bato min n'a bɛ taa Gawo ani Tɔnbukutu ni ɲɔgɔn cɛ i k'a k'a fɔ bato yɛrɛ kɔnɔna na a jira k'a fɔ ko maa 50 bɔɲɔgɔnko civilakaw la olu bɔnɛna o ni na fo ka taa bila an ka kɛlɛkɛcɛ dɔw ma minnu kɔn fatura i k'a k'a fɔ nin bato yɛrɛ o kɔnɔna na ka san ni min ye k'a k'a fɔ maa jugu minnu kɔni an ka bato ni ka ci ni i k'a k'a fɔ marifa jugu gɛrɛgɛrɛ ye Vladimir Putin a ye tasi bila ni k'o kɛ an ka maaw kɔni minnu kɔn binna ni ko yɛrɛ nasira kan an b'a jira aw la k'a fɔ Vladimir Putin a kɔni hakililatigɛ ni k'o di Mali ma ka jira k'a fɔ o bɛna an ka jamana dɛmɛ kosɛbɛ fo ka taa bila seko ani dɔnko ani lakanako nasira kɔnɔna na fo ka taa bila baarakɛ ɲɔgɔn nasira la Mali ale ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ a se di Sheriff Usman Madani Haidara ni ale ye Mali au Conseil islamique maa ɲɛmaa ye an b'a jira aw la k'a fɔ san o san a bɛ to ka min ye k'a fɔ ziyara belebele min ni k'a labɛn don ɲuman na ni don ɲuman fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ a se di Sheriff Usman Madani Haidara o y'ale ka foro belebeleba ye min b'an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na don ɲuman yɛrɛ o kɔnɔna na ka saga n'o ye min ye k'a fɔ Fédération Ansardine i k'a fɔ o bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa don ɲuman foroba ye ni k'a bunw bɛɛ lajɛlen kɔnsiɲɛ k'a lakan ni k'a saniya ni k'a jɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka saga ni ziyara min n'a bɛna kɛ an bɛ don min na fɔ bi na ni n'a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen a n'a kun ka fɛn ka bele ka saga ni k'a fɔ o ye o de kama min ye Ansardine International fo ka taa bila sous-section ani section bɛ Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ka bolo don ɲɔgɔn walasa min ye k'a fɔ ka se ka taa a se di Sheriff Usman Madani Haidara a ka foro belebeleba in ni ka a fura ni k'a jɛ ka saga ni ziyara min n'a bɛna kɛ i k'a fɔ septembre kalo yɛrɛ o kɔnɔna na o de kɔnɔna na min ye k'a fɔ Ansardine bɔra fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka se ka taa a ka foro belebeleba in ni ka a lajɛya ni ka sɛnɛ ka bin bɛɛ lajɛlen kɔnsiɲɛ ka bɔ a la ka saga ni ziyara o labɛn yɛrɛ o nasara o kɔnɔna na Mali ani Côte d'Ivoire olu kan ka badaya dolantan ni k'o dɔ kɛ i k'a fɔ Abidjan kɔ fɛ yen an b'a jira aw la k'a fɔ min ye ka saga n'o ye i k'a k'a fɔ Aruna Sangare bɛɛ b'ale dɔn bi an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni Mali kɔni sera ka Côte d'Ivoire ci an b'a jira aw la k'a fɔ k'a kɔni bɛna $22 bɔɲɔgɔnko k'o di Mali balontannaw ma ka saga ni n'o kun sera ka Côte d'Ivoire ci i k'a k'a fɔ n'an k'a ma ko victoire CFA $22 bɔɲɔgɔnko k'a labɛnnen don k'o di Mali samatasɛgɛw ma i k'a k'a fɔ maaba caman fana bɛ minnu kɔni ladu kɔni k'a jira ni Mali kɔni sera ka Côte d'Ivoire ci i k'a k'a fɔ olu kɔni bɛna dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛsin Mali aigle ma o tɛmɛnen kɔfɛ bi bamanankan kunnafoni an b'a kun cɛ ni min ye o de ye Rusi ani Corée du Nord an b'a jira aw la k'a fɔ Kim Jong ni ale ye Corée du Nord o pɛrɛnaba ye a bɛ taamana ka taa Rusi jamana yɛrɛ o kɔnɔna na bi na an b'a jira aw la k'a fɔ jamana fila ninnu o y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛna jɛ ka bolo kɔni di ɲɔgɔn ma walasa min ye lakana olu ni ɲɔgɔn cɛ lakana ka se ka sabati cogoya min na an b'a lɔn k'a fɔ min ye Kim Jong ye i k'a k'a fɔ ani Vladimir Putin olu kɔni hakilinaw kɔni falen nin waati in na sabula a taara balima taamana ani teriya taamana ka taa bɔ Ukraine Rusi pɛrɛnba ye n'o ye Vladimir Putin ye o da fana o bɛna se Ukraine yɛrɛ ko ma an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na min ye l'Amérique ye i k'a k'a fɔ olu kɔn commencera ne ka jɔyɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye o bɛ kangari kɔni di Kim Jong ye k'a jira k'a fɔ ko n'a kɔn sɔnna ka maramafɛn juguman kɔni ta k'o di Rusi ma ka se ka Ukraine kɛla i k'a k'a fɔ k'o ye fɛn o tɛna jɛnɛ ye abada wa fana o bɛ ko sɛbɛkɔrɔ kɔn an b'a jira aw la k'a fɔ Kim Jong ani Rusi Vladimir Putin ninnu jamanakuntigi maa fila olu bɛna hakilina caman de ta nin waati in na